YTV filɛba jɛma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Ama bidon kibaru daminɛ Senegal jamana kɔnɔ. Senegal jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye tun bɛ taama la kabini kunu araba juin kalo tile 19 san 2024 Faransi jamana kan. Nin taama in bɛ tali kɛ diɲɛ lajɛraba min bɛ kuma farafina jamanaw ka boloci furaw dilanni kan. A yirala k'a fɔ ani Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la bi alamisa juin kalo tile 20 san 2024. Alisa Amtoni jamana ko kan ko kibaruyaw ye Burkina Faso ka kɛɲɛ ni marifaci min kɛra juin kalo tile 12 san 2024 Burkina Faso jabarani soba la bi alamisa juin kalo tile 20 san 2024 Burkina cɛmancɛ fanga ɲɛma kapitɛni Ibrahima Traoré taama kɛ ka taa a ɲɛ da Burkina jabarani soba baarakɛlaw kan ani ka dusu don u kɔnɔ. Chadi jamana kan tarata dɔw ka dugu jɛ araba la juin kalo tile 19 san 2024 tasuma jeni min kɛra Chadi faaba marifakisɛ marayɔrɔ dɔ la min kɛra sababu ye ka maa 9 bɔnɛ ani na ani ka maa 40 jogi bi alamisa juin kalo tile 20 san 2024 Chadi jamana ɲɛma Mahamati Déby Itno ye taama kɛ ka taa i ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan. A yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna bila sen kan walasa ka nin kasara sababuya dɔn. Kunnafoni kuncɛla Rusi jamana kan ka kɛɲɛ ni Rusi ni Corée du Nord ka bolo di ɲɔgɔnma ye kunu araba juin kalo tile 19 san 2024 Rusi ni Corée du Nord jamana ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min dabɔkun ye ni bin bɛna kɛ nin jamana fila in kan u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Nin bolonɔbila in kɛra Rusi jamana kuntigi ka taama fɔlɔ dɔ sen fɛ Corée du Nord san 24 tɛmɛnen kɔfɛ. Ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.